An y'a ɲini Basila fɛ a ka taa Imam Mahamud Diko fana ɲininka yala imam fɛla dun ye nin bɛɛ kɔfɛ a ye nin ye cogo jumɛn na yala a y'a faamu cogo jumɛn na yala foli b'ale fana fɛ wa fɛla b'ale fɛ wa Imam Mahamud Diko a ye min fɔ o filɛ nin ye. Imam Mahamud Diko ayiwa amiru kun ye weleli kɛ silamɛw la waati dɔ la kuma o cayara kɔfɛ an bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i ka misiri la i ye kunnafoni dɔ di silamɛw ma walasa an bɛ se ka hakilinatigɛ sɔrɔ cogoya min na an bɛ se ka jigisigi sɔrɔ cogoya min na i ka baaraw taabolo la i y'a yira fana k'a fɔ ko ni ko in ma bɔ a ma masakɛw fɛ ani jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko i bɛna tagama dɔ bolo da walima i bɛna mintini bolo la tile 13 walima tile 20 dɔɔni ayiwa hukumu kɔnɔna la an y'a ye u bɔra tele la ani jamana ɲɛmɔgɔ ani a ka minisiri dɔw n'o ye dinako ni batoko minisiriw ani a yɛrɛ ka kumakɛla n'o ye Koyita ye u ye kuma dɔ fɔ tele la an yɛrɛ sera u ma n'o ye Cɔrɔnasi Jalo ye ka taa ɲininka ayiwa e kun bɛ taama la i nana sisan ayiwa u y'a yira k'a fɔ ko in u y'a bɔ a ma pewu k'a filila poubelle de kɔnɔ k'a bilala pewu n'o ye cɛnimusoya kalanni a complexe a bɛɛ lajɛlen ka kalan an denmisɛnninw ka kalanyɔrɔ la ayiwa k'a bɛɛ bɔra a ma e silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ye ayiwa i y'a yira k'a fɔ k'u ka bɔ k'a bɔ a ma u bɔra e yɛrɛ bɛ cogo di bi amiru kibaruya jumɛn bɛ bolo ka ɲɛsin limanaw ma ani welekan jumɛn bɛ bolo ka ɲɛsin silamɛw ma ani yɛrɛ bɛ jɔyɔrɔ min na bi. Bismillahir Rahmanir Rahim alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh an bɛ ala tanu ka ala barakada ka ala fo ka waliɲuman an bɛ sali ala kira Muhammad ka sallallahu alaihi wa sallam a n'a so dunke sanimaw a n'a jɛɲɔgɔn ɲuman an bɛ alisilamɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ dɔ kira mantoya la nin ko in na i y'a fɔ cogo min an ye kibaruya mɛn jamanakuntigi ko in dabila la olu yɛrɛ u nana minnu ye minisiriw ye u ko in dabila la k'a bilala ɲama na ko a tɛ taa tuguni n'a kɛra o kɛcogo la o ye hɛrɛ ye an bɛ ala fo o la an bɛ ala barikada foli bɛ ɲɛsin ala de ma ka barikada ɲɛsin ala ma o kɔfɛ ka alisilamɛw fo u ka danaya la ka alisilamɛw fo u ka jɔli la parce que faamaw ko in daminɛna o y'a kunbɛ cogo min ka ko in kɛ ngalon ye k'a ɲini ka an buruja k'an lagosi k'an di lagosibaw ma n'o tigilamɔgɔw labanna ka jɔn ka ala fɔ foli bɛ ala de ye bi foli bɛ ala ye sini ka alisilamɛw fana fo ka danaya la o y'a dɔn k'a fɔ an bɔra ka kuma min fɔ kuma in tɛ se ka kɛ kunfɛ kuma ye kuma tɛ ngalon ma o danaya min n'u y'o jira lahalaya bɛɛ lajɛlen kɛra nka olu ka danaya n'u ka jɔli ala ka dɛmɛ kɔfɛ o de y'a to ninnu y'a dɔn k'a fɔ ko o y'a ɲini ka fɛn min dogo k'a tɛ se ka dogo o y'a ɲini ka fɛn min kɛ ngalon ye a tɛ se ka kɛ ten parce que o y'a ɲini de k'anw kɛ ngalontigila ye ko in fɔra yɔrɔ min na premier ministre ko maa minnu b'a baara la k'u k'a jɔ n'a y'a sɔrɔ fɛn kun tɛ yen olu b'u ka fɛn jɔ wa u b'a fɛ ka Diko min yɛrɛ si la tunu n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ u b'a ngalon jɔ Diko la dɔrɔn ka Diko ko ban siɲɛ kelen nka u b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ de bɛ ko in na u ye janfa min n'u y'a labɛn k'a ɲɛsin jamana ma k'a ɲɛsin alisilamɛya ma ala de ma sɔn o ma wa ala tɛ sɔn fana ni ala sɔn ko in y'o de ye o kuma n ye minisiri ka kumaw mɛn ani maa wɛrɛw ka kuma minnu bɛ ka hutubaw yɛlɛ ko ka faama tanu ka barika da faama ye ko a ye min kɛ anw t'ale tanu o la ayi an bɛ ala de tanu ka barika da ala ye o kɔfɛ ni maa bɛ tanu alisilamɛw de bɛ tanu alisilamɛ jama minnu dara ala la sɔnma o kɔfɛ u dara an na olu de ka kan ka tanu anw tɛ dundun ni bala ta k'an bɛna président tanu walima premier ministre tanu nin ko in na premier ministre ye kuma min fɔ don min a ye diinɛmɔgɔw wele a ko de k'olu u ma haut conseil in dilan pour que a k'i disi da jamana la dɛ o y'a dilan de pour que a ka tugu olu kɔ a k'u bilasira kɔrɔ ye a dilan kun u bolo n'u nana ni fɛn o fɛn ye haut conseil ka tugu u kɔ nka haut conseil ka jɔ ka ɲɛsin u yɛrɛw ma olu ma dilan o kɔsɔn Bube y'o de fɔ k'ale yɛrɛ ye haut conseil dilanbaa dɔ ye maa min bɛ kuma o tɛ dunan ye ko in na o ne tɛ dunan ye nin ko in na Bube b'o dɔn mais ka haut conseil dilan pour que anw ka silamɛya sen n'a bolo minɛ k'a d'u ma u k'a boso ayi n'a dilan kun y'o ye u k'a ci parce que anw tɛ don o haut conseil la anw tɛ don o baara la anw tɛ jɛn n'o ye ministre min bɛ kuma la ko diina ka ministre diina jumɛn ministre don diina jɔli ministre de don wa diina cili ministre de don a cibaga pɔpɔpɔ diina lagosiba n'a ciba o de ye ministre ye kabini don min a kɛra ministre ye fo ka na an bɛ don min na bi anw n'a ma sigi kɛnɛ kan ko an ka fɛɛrɛ ɲini alisilamɛya o baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na jamana kɔnɔ o sigi kelen a ma kɛ fo ne ye président interpellé a la ale ka kuma diinɛmɔgɔ tɔgɔ la mais diinɛmɔgɔ tɔgɔ la a tɛ kuma diinɛmɔgɔ tɔgɔ la a bɛ kuma régime de tɔgɔ la a bɛ kuma fanga de tɔgɔ la fanga min y'a bila yen pour que a ka diinɛmɔgɔw fara a k'u kunkari ɲɔgɔn na
a bɛ se o de la parce que a ye mɔgɔkɔrɔ baara min n'u bɛ se a la o de ye ka jamanadenw k'u kɔ di ɲɔgɔn ma ka maaw fara ka dɔw kɛ ɲuman ye ka dɔw kɛ juguman ye o de ye ale ka diinɛ baara ye n'o tɛ an ye fɛn o fɛn kɛlɛ diinɛ tɔgɔ la o baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ale de fɛ bi ko caman bɛ yan ko n bɛ ministère de bolo min bɛ denbaya ko ni musow ka kibaruyaw la sisan o yɛlɛmana ale de fɛ bolokoli koliw o kibaruyaw den musow kana furu joona a n'a ɲɔgɔnna kow ale b'o de la k'o piloter bi o tuma ale ye fɛn jumɛn ɲɛmɔgɔ ye ko min bɛ sen na bi o y'o ye ko min bɛ sen na bi o y'o ye ni min filɛ nin ye n'an nkalon ala y'a jɔ u la ni jamana in n'a cogo tɛ maa minnu ye nin sama k'a kolokolo k'a don jamana in kɔnɔ hali tile kelen a dɔnnen ko olu yɛrɛ ye jɔn ko ala fɔ olu ma kan ka to jamana in kunna tuguni tiɲɛ yɛrɛ la mais directeur tɛ ministre tɛ kuma tɛ premier ministre ma o ma maa si bɔ a nɔ na silamɛw ye ho ka ban o tuma an b'a fɔ aw ye an y'a bila poubelle la a y'a daminɛ a ye na a ka dunun ni bala ta a ka taa président fo parce que a y'a bila munna a y'a ta ministre ko n'o ye Tornasi Jalo ye a yɛrɛ k'a fɔ ko président ko k'ale tɛ nin kalama k'ale ye mɔgɔ min ye ko dinɛmɔgɔ de don wa a y'a bila baara min na ko n'a ye fɛn min ye ko n'a ma ɲa k'a b'o yɛrɛ k'a b'aw fo o la k'a bɛ min kɛ ko jara ye mais k'a tun tɛ ko in kalama de mais n'a t'a kalama n'a bɔra a kalama o ministre ka kan ka hali su kelen si ye wa ale bɛ se ka sigi cogo di jamana kalifara ale de la silamɛw dara ale de la ale de bɛ sigi ko ale t'a kalama nin ɲɔgɔnna ko ba o bɛ kɛ jamana kɔnɔ k'ale t'a kalama a t'a kalama n'a t'a kalama o kɔrɔ ye k'a fɔ ko jaa anw filila parce que anw dara ale de la silamɛw de y'ale bonya k'a kɛ ko ba ye k'a kɛ maa ba ye k'a kɔrɔta mɔnɛ fɛn o fɛn n'a donna a la politique sira fɛ silamɛya de y'a mɔnɛ bɛɛ bɔ a la ni nin bɛ kɛ silamɛya la a yɛrɛ t'a kalama a k'a fɔ k'a t'a kalama o yɛrɛ de ye balawu ye jamana kalifalen bɛ ale de la ni ɲɔgɔnna kow bɛ kɛ jamana kɔnɔ anw bɛ bɔ a kalama ale tɛ bɔ a kalama o tuma ale sigilen bɛ mun kunna a sigilen bɛ mun kunna nin ka kan ka hali tile kelen a ka kan k'o kɛ jamana in kɔnɔ bilen wa nin dɔnnen ko silamɛw ka kan ka sigi ka nin to jamana in kunna ni sira yira k'a fɔ ko min a y'a ɲini ko k'a bɔ a ma k'a bɔra a ma k'a ka tila ka sigi ka taa kalanyɔrɔw la a n'a ka masijiliw la a n'a ka misiri kɔnɔna la ka taa silamɛw informer k'a bɔra a ma k'a kan k'o kɛ k'o y'aw jɔyɔrɔ ye mais nin ye kabako kuma da ye anw ka kan ka taa dunun ni bala de ta sa ka taa a ma jamu k'a barima k'a fɔ k'a ye baara min kɛ o ye baara ɲuman ye parce que a y'a bɔ a ma mais il n'a pas le choix n'a ma bɔ a ma a bɛ mun kɛ a sigilen bɛ jamana min kunna n ko alisilamɛw ka jamana don o alisilamɛ kelenw de y'a ta k'a bila jamana kunna ni fɛn min man d'an ye a k'o bɔ a ma foli jumɛn b'o la a kana bɔ a la k'a lajɛ kɛ a k'a to a la ni min bɛ bɔ a la o tɛ lakala ye wa a b'o ye de o tuma cɛri nɔ k'a fɔ k'anw ka taa misiriw la an ka taa kalanyɔrɔw la an ka taa fɔ ko président y'a bɔ a ma mais ale de b'o fɔ anw ɲɛna wa n'anw ka kan k'o kɛ anw t'o dɔn an yɛrɛ ma wa n'a ni kɛli ka kan o bɛ taa alimami minnu suduwaye ka don n'u hakili cɛ u ka taa kutuba yɛlɛ k'u bɛ taa nin fana kɛ ayiwa fanga jukɔrɔma don do ko ni fanga foli ko ye o alimamiw tɛ anw ye fanga ko fa bɛ alimami minnu na olu de ka baara y'o ye o tɛ anw ye ayiwa mɔgɔ minnu tun bɛ conseil tɔgɔ la ani karamɔgɔ minnu tun bɛ n'u ye conseil ka surun yala o tagali i b'a kalama kɔni non n b'a kalama u ma foyi kɛ u ye min dogo na k'an to taama la u ye n wele a bɛɛ la kuma in fɔra fana ne ye kuma in fɔ n bɛ segin a kan ko conseil san 10 ne b'a kunna kɔdi ko ni fɛn minnu kɛra ne n'o maa kelenw de jɛra k'a baaraw bɛɛ kɛ ni ko kelen kɛra ko an ma ɲɔgɔn faamu min na o ko in tɛ se ka kɛ fɛn ye min n'o bɛna kɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko ye ko min tɛ ban adamadenw a ɲɔgɔnna camanw kɛra koyi tuma dɔw la gɛlɛya kɛra hali kɛra n'a ka sahabaw cɛ donw kɛra n'a ka sahabaw cɛ gɛlɛya kɛra wala ni ko nana se yɔrɔ dɔ la degun bɛ kɛ gɛlɛya bɛ kɛ o ye sunatalahi de ye o ye fɛn ye min bɛ kɛ n'i bɛ jama ɲɛmɔgɔya la i b'o fana fari yɛrɛ kan parce que o bɛɛ bɛ ko in kɔnɔ donw bɛ kɛ donw kɛra maaw yɛrɛ la maaw siranna maaw jɔrɔla dɔw y'u to alakira nɔfɛ alayhi salatu wasalam ka sin ka u ka karafe juruw yɛlɛmɛ ka bɔ k'olu tɛ kira nɔfɛ o kɛlɛ in na o ɲɔgɔnna camanw kɛra kumafɛn caman bɛ kɛ a ma daminɛ bi a tɛna ban bi fana donc o tɛ problème ye k'o bɛ anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'o tɛ ban non problème ye min ye maa minnu b'a fɛ ka nin fɛn ninnu instrumentaliser ministre k'a fɔ k'anw ka kan ka bɔ ka taa misiriw ni fɛnw na ka taa an bɛ taa mun fɔ k'a bɔra a ma a bɔra a ma bɛɛ m'o mɛn wa fɛn min fɔra télé la a fɔra radio la e bɛ tila k'a fɔ an ɲɛna k'anw ka taa misiriw kɔnɔ an ka taa misiriw kɔnɔ ka taa fɛn min fɔ o de ye an ka taa dunun ni bala ta ka taa janjo fɔ ayiwa président ye k'a ye baara ɲuman kɛ a ye baara ɲuman kɛ a sigilen nin kɛra a ɲɛna a kɛra ale de ka fanga kɔnɔ nin kɛra ale k'a fɔ k'ale t'a kalama mais
ale t'a kalama kɔni ni ko n'a cogo tɛ ale man kan ka si hali fanga la o don parce que ni kojugu kɛra a bɛ n'i kali de walahi ale t'a kalama jamana kalifala maa min ma ni e yɛrɛ tɛ kow kalama e ka kan ka to jamana kunna wa ale man kan ka to jamana in kunna bilen jamanadenw ka kan ka wuli de k'a fɔ a ɲɛna k'a ni ce a ye min kɛ o sara parce que a y'a jira lahalaya bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'ale tɛ se mɔgɔ min jamana armée kuturu o ye kɛlɛ kɛ Kidal a ko k'ale ma yamaruya di k'ale t'a kalama ale de ye chef suprême des armées a ye maa min jalaki o la k'o gɛn k'o bɔ k'o de ye kojugu kɛ a tilala k'o de wele o de bɛ filɛ nin ye jamana kunna o de ye premier ministre ye o tigilamɔgɔw bɛ se ka mun dilan jamana in kɔnɔ bilen. Sa wele ka mun bilanen don silamɛw ma ko nin kalo tile 10 ani dɔɔni ani 20 ni dɔɔni wele ka ninnu bɛ cogo di o dɔ la walima yɛlɛma dɔ la. wele kan minnu u bɛ sen na wele kan ninnu bɛ sen na bi o bɛ sen na sini o bɛ sen na sinikɛnɛ ni ala sɔnna an ye min fɔ a kɛnɛ kan n'an ye ŋaniya min da wele kan in kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'an bɛ ma wele u ka bere ni jele ni ayiwa fɛn ta ko ka taa fanga gɛn an m'o fɔ mɔgɔ ye nka anw ko jamana in selen bɛ yɔrɔ min na bi degun min bɛ jamana in kɔnɔ joli bɔn ni ɲɔgɔn faga min bɛ jamana in kɔnɔ a sera sa alisilamɛ jama an ka wuli k'an jɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka kule ala la k'a ɲini ala fɛ hinɛ ani makari ani bɔda a bɛ ala de bolo ala k'o di jamana in ma o bɛ na nacogo o nacogo ala ka na n'o ye o lafiya in bɛ sɔrɔ cogo la a se bɛ ala ye ala k'o di jamana ma an ka jɔ k'an dusukun kɛ kelen ye ka ɲɛsin ala ma k'o ɲini ala fɛ nin joli bɔn ani nin ɲɔgɔn faga kabilaw ani siyaw ani maa minnu ye san 1000 kɛ u bɛ ɲɔgɔn fɛ o tigilamɔgɔw ka yɛlɛmɛ bi k'u ɲarakɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan su ni tile fagali de bɛ kɛ maa minnu maa min u m'a bɔn u bɛ ka faga dɔrɔn an k'a ɲini ala fɛ nin kungoba min n'a bɛ jamana in kan ala k'a ɲɔni ka bɔ an kunna a se bɛ ala ye ala k'o kɛ an bɛ maaw wele o de la ka jamana bɛɛ wele o la ni ala sɔnna don minnu fɔra ni kalo tile 13 in n'a ma sɔrɔ ni dati wɛrɛ min sɔrɔ la an b'o fɔ mɔgɔw ye k'a ko in labɛn jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka nin bɔli in kɛ ka ɲɛsin ala ma an ka kule ala la k'a ɲini ala fɛ nin ko min filɛ nin ye a fura tɛ faransi bolo a fura tɛ ameriki bolo a fura tɛ maa wɛrɛ bolo a fura bɛ ala de bolo ale de ye setigi ye dusukun bɛ ala de bolo ala ka hɛrɛ don an ka jamanadenw dusukun na nin min bɛ sen na n'o ye joli bɔn banbali min ni jamana in ma deli k'a ɲɔgɔn ye abada ala ka nin jɔ ala k'a jɔ a ka hɛrɛ ni bɛn ani hakilisigi dusukun b'ale de bolo a k'o d'an ma ka maaw dusukun fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw ka réconcilier o tɛ biro kɔnɔ ko ye koyi u bɛ ka nin fɛn minnu kɛ forum bɛ yen fɛ dɛ u bɛ sigi yen fɛ perdien bɛ di yan fɛ mɔgɔw bɛ se ka mɔgɔw bɛ réconcilier ni nin ye wa maaw dusukun bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ni nin ye wa fo ala ka na n'a ka na de ka bɔ ala yɛrɛ fɛ min b'a to vraiment dusukun bɛ ɲɔgɔn ye ka jamana bɛɛ wele ka taa tuubi ma an bɛ k'an ŋaniya jɛya ala ye ka tuubi ɲini ala fɛ ka segin ko ɲini ala fɛ ka dɛmɛ ɲini ala fɛ ala ka jamana dɛmɛ a ka bɔ nin situation ni ala sɔnna a bɛ kɛ maaw k'a faamu a bɛ kɛ jamanadenw k'a faamu a bɛ kɛ ni ala sɔnna an bɛɛ de bɛ bɔ maa si kana maa si to yen bɛɛ de bɛ bɔ denmisɛnnin ni maakɔrɔba n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka an ŋaniyaw kɛ kelen ye ka ɲɛsin ala ma n'an kulela ala la fɛn min na ni ala sɔnna ala ye hinɛmasa ye a b'a kan ye ni ala sa i bɛ wele kan jumɛn bila silamɛw ma hali bi ani folikan i y'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na silamɛw ye cɛsiri min kɛ nin ko in na u bɛ fo o folikan laban ani ka ɲɛsin kunnafonidilaw yɛrɛ ka cɛsiriw ma ani ka ɲɛsin jamanaden ɲuman minnu bɛ yen n'u ye dɛmɛ ni baara in na i bɛ folikan jumɛn bila u ma kuma laban na hali bi n bɛ ala fo parce que ale de bɛ fo masa min bɛ se ka kow yɛlɛmɛ cogo min ka d'a ye ale de ye fa'alu lima yuridu ye min ka d'a ye a b'o kɛ maaw u y'u ta kɛ wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin maaw b'u ka dabali la u b'u ka fɛɛrɛ la u b'u ka janfanw na nka ni ala ye fɛɛrɛ min tigɛ o de ye ɲuman ye o la o y'a ɲini ka nin ko in ban cogo la ko in ani diko de bɛ ban ɲɔgɔn fɛ olu fɛ a kuma bɛ dabila diko ko yɛrɛ bɛ ban ko in bɛ loso lasa o y'a bannen an y'a kɛ nkalontigɛla ye an y'a kɛ mɔgɔ piripara ye ale de bɛ fanga tɔɔrɔ waati bɛɛ kabini alifa fo ATT fo sisan ko nana a bɛ wuli k'i jɔ bon an ye fɛɛrɛ sɔrɔ a la sa maa min don a nazaraw yɛrɛ t'a fɛ nazara tɛ ne fɛ ne nazara bɛ ɲɔgɔn ye sira la ne bɛ nazaraw bara wa ne b'u ka jamana na wa ne ye n da don u ka ko la wa ne bara n ka jamana ni nazaraw ma kɛ ne fɛ a tɛ ne kunna siri wala u ka kɛ n fɛ o de bɛ kɛ kabako ye nka u tɛ n fɛ n'o fɔra ne ma taa u fɛ ne n'u ma kuma minnu bɛ n'a fɔ ko nazaraw t'a fɛ o tigilamɔgɔw de bɛ taa ni ne tɔgɔ ye n'o tɛ ne ma se u ma u ma se ne ma minnu bɛ n'a yan k'a fɔ ko nazaraw t'a fɛ olu de bɛ ne tɔgɔ doni ka taa n'a ye u fɛ a tigilamɔgɔw y'a fɔ ne ye ne ko man ko nazaraw dan tɛ u ka di k'o faga wa u bɛ se ka dɔwɛrɛ kɛ min t'o ye wa u y'o kɛ u m'o kɛ diko tɛ
sawa a bɛ sa n'a sa don sera a bɛ sa a ka kan ka sa cogo min n'o ala y'o min latigɛ a bɛ sa o cogo la diko tɛ se k'o bali maa wɛrɛ tɛ se k'o bali donc fɛn min bɛ ne jɔrɔ ou bien ka ne yɔgɔyɔgɔ o tɛ nazara t'a fɛ o tɛ ne hakili yɛrɛ wuli ayi ni nazara ma kɛ n fɛ a ma daminɛ ne la o a ma daminɛ ne la nazara o ma kɛ Alhaji Umar fɛ o ma kɛ Samori fɛ o ma kɛ Babemba Traoré fɛ o ma kɛ Gumbi Jose fɛ o ma kɛ Muhamadu Lamini Dramé fɛ o ma kɛ Fihirun fɛ u ye nin bɛɛ fa u ye nin bɛɛ janfa o ma kɛ o ye Cheikh Amala minɛ ka bɔ n'a ye jamana in kɔnɔ ka taa n'a ye u y'a yɔli k'a tɔɔrɔ k'a ɲani ne y'o fɔ aw ɲɛna n ko san 100 min tɛmɛna diinɛmɔgɔ ma tɔɔrɔ sɔrɔ ka ɲani sɔrɔ a ka diinɛ nɔfɛ jamana in kɔnɔ ka tɛmɛ Cheikh Amala o y'o k'a la a ye mun k'o la o tuma ni nazara ko k'a tɛ ne fɛ o bɛ ne tɔɔrɔ de ninnu ye mun k'o la o bagara Cheikh Amala min ma ka taa n'a ye ko a tɛ farafinna gun ye abada an bɛ taa n'i ye yɔrɔ la farafinna gun i t'a ye tuguni o y'o de fɔ an ɲɛna a ko aw bɛ so o la nka aw tɛ se ka taa n'i ye yɔrɔ la ko n tɛ n ka ala sɔrɔ yɔrɔ min aw tɛ se o la Haidara Asharafu Shurafa ala tɛ ko kɛ gɔnzɔn dɛ nin cɛ min n'a balola a dala kan n'a dala gese o ye la ilaha illallah ye a ma bɔ a kan kan abada wallahi a ma bɔ a kan kan a ma bɔ a kan kan Haidara u y'a minɛ k'a don jɔlɔkɔ la k'a jɔ ka tila ka na ni karamɔgɔw ye médaille bɛ minnu disi la k'a jira a la ko da min bɛ dalaminɛni kɛ ko k'a fɔ a ɲɛna ninnu bɛ lahalaya min na ale t'a fɛ ka kɛ ten wa duloki gominenbaw b'u bolo parasaliw b'u sanfɛ ni Sherifi o y'a don jɔlɔkɔ de la k'a jɔ Asharafu Shurafa wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billah a ma fɛn tiɲɛ ye o a ma t'u bara a m'u ka nafolo ta a mɛ foyi tɛ a n'u cɛ a b'a faso de la o nana baga a sigilen ma yan de a y'o de f'u ye a dɔn a ko minnu bɛ nin lahalaya in na o hinɛ de b'ale la ale tɛ se ka ɲɛbɔ ninnu fɛ parce que ale bɛ min na ninnu t'o fɛ u yɛrɛ bɛ min na ale t'o fɛ cɛ nazara ka bonya ni nazara ka médaille ko ale t'o fɛ Haidara a tɛ se ka k'o fɛ a tɛ se a bɔra min na o ye tiɲɛ ye ale bɛ se ka kɛ nin fɛ wa ayi o ma kisi u tɔɔrɔ ma n'a fɔra k'o tigilamɔgɔw tɛ ne fɛ o bɛ digina de o tɛ digina o ye kɔrɔlɔn ko de ne kɔni bɛ barika de da ala ye ka tila ka barika da ala ye o kɔfɛ n bɛ alisilamɛw fo jamana alisilamɛw olu ka wulikajɔ o de ye complot in tiɲɛ u ye wulikajɔ min kɛ o de y'a to complot min dilanna ala y'a jɛnsɛ k'a kɛ haba al-mansuran masa min bɛ so la o de ye ala ye subhanahu jalla wa ala wallahi ne ye jɔnni ye min ka junubu ka ca a ka baara juguw ka ca fɛn wɛrɛ tɛ n bolo n tɛ se fɛn na n'o ye n dusukun n bɛ ala fɛ n b'a kira fɛ n b'a ɲini ala fɛ ala k'an balo o kan a k'an fatu o kan maaw ka duwawu k'an ye adamaden i mago bɛ duwawu la waati dɔw la i mago bɛ duwawu la ala kana yɛrɛ bonya don an dusukun na ala kana an fili an yɛrɛ ma an bɛ ko min na ala kana to hakili wɛrɛ si ka don an kɔnɔ walima a ka jigin an dusukun na min tɛ a ka diinɛ in dɛmɛni ye ni hadamaden n'i sera yɔrɔ dɔ la ni hohaw cayara kaari sɛtana bɛna a ka fɛnw masiri ɲɛkɔrɔ o waati de a bɛ k'i kɔnɔ k'i ye fɛn dɔ ye k'a sɔrɔ i t'o ye wala i tɛ foyi ye